L'armée malienne ne monte pas seulement en puissance, l'armée malienne monte en tasuma kisɛ blindé. Ne balamɛbagaw, kunnafoni caman b'an bolo ka di aw ma. An ye diɲɛ majugu kumakan na mɛn, an ye Faransi kumakan na mɛn. Le terroriste du Mali, c'est la France et ses alliés. Voilà, les terroristes du Mali, c'est la France et ses alliés. Ka da kan, an ye France 24 kumakan na mɛn pour nous informer à leur mal intentionnalité. Nin moment de sisan, maliyɛn den bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ, ka bɔ da kelen fɛ. Voilà, an ka hymne national bɛ mun fɔ, an ka devise bɛ mun fɔ, an b'o tuma de la sisan. Ni tuma de la, bɛɛ kan ka jɛ i nin kɔ. An bɛ jagadi kɛlɛ de la, n'o de fɔ n ko an bɛ ka kɛlɛ in k'an denw de, an tɛ ka k'an yɛrɛ ye, mais an denw tɛ kɛ faden sago ye, inshallah. Ne bala lamɛnbagaw, an ka jamana transportation département kumana. An bɛ bɔ k'o niveau d'aw ma très rapidement, ka tila ka analyse wɛrɛ d'aw ma ni Ala ma foyi kɛ n na. Levée des restrictions d'accès à l'aéroport international présidentiel Modibo Keïta de Sénou. À la suite de la décision du ministre des Transports et des Infrastructures de limiter temporairement l'accès à l'aéroport international présidentiel Modibo Keïta à Sénou pour des raisons de sécurité, en raison de l'attaque terroriste survenue ce mardi 17 septembre 2024 contre les écoles de la gendarmerie nationale à Bamako, les activités ont repris normalement le même jour aux environs de 16 heures. Le ministre des Transports a annoncé dans un communiqué la levée des restrictions d'accès pour les usages de l'aéroport, tout en raffirmant la détermination des autorités aéronautiques à assurer l'ordre public et à répondre aux besoins des passagers. Ne balamabagaw, ni an ka minisiri kumakan ye, a y'a yira k'a fɔ ko an ka aéroport kun datuguna. Mankan daminɛlen, jahadi mɔgɔw donna an ka jamana kɔnɔ k'an ka jamana sanumanba in attaquer. Ne fa jamana, le Mali, e Ala na kira, ne fa jamana, le Mali, k'u tɛ fɛ an ka jamana hɛrɛ sɔrɔ an yɛrɛ ye. N'Ala sɔnna ma, an b'an ka hɛrɛ sɔrɔ ni Ala ma foyi k'an na. Ne bala lamɛnbagaw, an ka minisiri ko k'an ka aéroport k'a dayɛlɛnna, ko maliyɛnw bɛ se ka u ka va et vient kɛ i n'a fɔ ko fɔlɔ a tun bɛ kɛ cogo min na. On dit vraiment bravo à notre ministre, parce que nin kɛra au bout de quelques heures. Attaque kɛra 5 heures du matin, dégâts kɛra, an ka sɔrɔdasiw ye ko maîtriser. On dit bravo à l'armée malienne. L'armée malienne ne monte pas seulement en puissance, l'armée malienne monte en tasuma kisɛ blindé. O kɛlen, quelques heures plus tard, an ka aéroport dayɛlɛnna ka business kɛ comme normal, et ça, c'est quelque chose qui doit être salué. Ne bala lamɛnbagaw, an ɲɛ b'a la, ko caman bɛ ka kɛ, bɛɛ bɛ k'i ka hakilinata fɔ, parce que a yɛrɛ bɛ k'a fɔ, d'après nos informations qu'on a eues, an ma kuma fɔlɔ an ka chef d'état-major ɲɛ, mais d'après les informations, u sera k'an ka aéroport attaquer. Ouais ouais, an ka aéroport attaquera, a man d'an si ye, a bɛ bɛɛ tɔɔrɔ. Ils ont pu aller à l'aéroport, d'après les informations même, u sera fo an ka avion présidentiel yɛrɛ ma, malheureusement. Mais je dis et je répète, parce que la crédibilité est très importante, on attend toujours nos chefs des armées. Mais ne ka source, ne ka mɔgɔ minnu yɛrɛ tun bɛ aéroport la, c'est à dire nin ye source de ye, a tɛ gosi, bɔgɔtogo t'a la. Mais maintenant, an da don a la mun de la, c'est pour donner des analyses aux Maliens, parce que i b'a dɔn, ni ko kɛra, bɛɛ bɛ wuli k'i ka analyse kɛ, surtout ni mɔgɔ min n'i ka jamana ka di, n'i ka aéroport attaquera nin cogo la, ça te fait mal, a bɛ digi la. Mais la guerre, c'est comme du boxe. Guerre ye boxe de ye, mɔnɛ bɛ don i la, i fɛnɛ bɛ wuli, i b'i fari furan, i b'i ta sara. C'est comme ça la guerre, surtout la guerre asymétrique. Guerre min na i bɛ k'i ka jamana jɔ, en même temps i bɛ kɛlɛ la, donc ça devient asymétrique. Bon, i ni mɔgɔ min bɛ kɛlɛ la, i t'a dɔn i ni mɔgɔ hakɛ min bɛ kɛlɛ la, i ni diɲɛ bɛɛ de bɛ kɛlɛ la. Donc o guerre sugu la, ni mɔnɛ don i la, o de la yɛrɛ, c'est là que tu deviendras plus fort, parce que tuma o tuma ni point dɔ kɛr'i kun, tu te prépares pour mieux retourner, pour vraiment fesser l'ennemi plus fort, plus brave, parce que chaque fois n'i binna, tu te réveilles, tu te lèves, tu te soulèves avec plus d'expérience. Donc vraiment, o yɔrɔ la, an b'a fɔ maliyɛndenw ɲɛna, parce que an ka aéroport attaquera, o kɔrɔ tɛ ko sécurité t'an ka jamana kɔnɔ. Le pays est sécurisé. Je vais sécuriser tout le monde. Le pays est sécurisé. Ne b'a lamɛnbagaw, il y a pas de sécurité 100%. Ne ye nin kuma fɔ aw ɲɛna yan, a tɛ ban. N'a y'i diya, i bɛ marifa don i fari fan bɛɛ la. N'a y'i diya, i bɛ bɔn bila i fari fan bɛɛ la. N'a y'i diya, i b'i ka so bɛɛ kɛ sécurité ye. Ne dan tɛ yanni i ka na ne ka so, depuis i bɛ se ne ka so ma de 5 miles, ne b'i natɔ ye. I ye faamuya, de 5 miles, caméra bɛ n ka so fan bɛɛ. Mais ça ne veut rien dire. O bɛɛ ye précaution de ye en cas, mais o kɔrɔ tɛ ko tu n'es pas touchable. Tout le monde est touchable. Maliyɛnw, aw ye Amérique président ye, Donald Trump, a ka golf kɛyɔrɔ, combien de hectares n'a cɛ, école maître donna ka marifa ci a la. Tiɲɛ don wa, tiɲɛ tɛ wa, ça c'est à voir. Maliyɛnw, a ye Donald Trump ye, l'ancien président des États-Unis, k'a to kuma la, u ye marifa ci a la, d'après les informations. Tiɲɛ don wa, tiɲɛ tɛ, je sais pas, mais aw kɔni y'a ye Amérique président joli fagara. Donc il y a jamais de sécurité 100%. Donc an ka bɛ jamana minnu ma, olu ye jamana baw de ye, diɲɛ technologie b'u bɛɛ b'u bolo, bombe nucléaire b'u bolo, c'est des inventaires, ils ont des artificial intelligence et j'en pense, o bɛɛ bɛ k'olu ka jamana kɔnɔna la. Donc ka fɔ mɔgɔw kɔnɔ ko sécurité kɛlɛ k'a bɛ ban, a tɛ ban. O de la, mɔgɔ mɔgɔ bɛ ne su, ne b'a fɔ aw ɲɛna n ko kɛlɛ ye si baara de ye, n ko on doit aller au développement. O bɔla dɔw, mɔgɔ minnu ka faamuyali ni ne ta tɛ kelen ye, malheureusement. Ala k'an bɛɛ sɔn hakili la, hakili b'an nafa diɲɛ ni yomal kiyama. Olu bɛ bɔ k'an fana an ba neni ko parce que kan ko sécurité, ko n'an ma sécurité kɛ, k'an tɛ balo. Non, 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 sécurité ye si baara de ye. Moi, j'ai fait 7 ans de service en sécurité. Ne ye san 7 de kɛ n bɛ ka Amérique banques garder, les banques des États-Unis, san 7. Nin yɔrɔ in na, n bɛ Balamusa fo, Musa Kante, ka Baba Sumare fo Charlotte. L'un des plus grandes banques des États-Unis, Wells Fargo, ne ye Wells Fargo a saisi. Je faisais partie parmi les managers de Wells Fargo à Charlotte, North Carolina. Donc je connais un peu dans le monde des sécurités, peut-être pas au niveau de sécurité au temps de Modibo et Kone ou de Sadio, mais en termes de structure de sécurité, je peux parler de sécurité. N ye sécurité kɛ Amérique kan to ka taa école la, n ye san 7 de kɛ kan to kalan na. Ne ka ne to école la Amérique yan, ne ma baara foyi kɛ ni sécurité tɛ, san 7. Les Américains m'entendent. Donc n bɛ sécurité dɔn, mais a baro nin man di n ye, parce que quand on parle de secret d'État, ne tɛ n da don sécurité la kosɛbɛ, parce que c'est un lieu très sensible, parce que i bɛ se ka kuma fɛn de ka fɛn b'i bolo. Mais ni jamanadenw bɛ ka wuli k'a fɔ k'u bɛ douter jamana ka puissance la, je suis obligé de m'involver étant un patriote. Maliyɛnw, sécurité 100% tɛ diɲɛ fan si, sécurité 100% tɛ diɲɛ fan si. Amérique ye san joli kɛ Irak? Amérique ye san joli kɛ arabuw bara? Est-ce que cela a empêché que Américains ka avion ta don la tilegan de fɛ ka boli? N k'o bɛɛ la, Américains datugulan tunun kɔnɔ. L'Amérique, mun de t'u bolo? Sɔrɔdasi ba joli de tun bɛ Irak jamana kɔnɔna la? A se ka compter yɛrɛ. Mais n k'o bɛɛ la, jihadisi minnu tun bɛ Irak jamanaw kɔnɔna la, o ni arabu ka jamana kɔnɔna, o bɛɛ la, u ye dadigi kɛ Américains na fo Américains bolila ka wa wɛrɛ. O ma kɛ bɛɛ ɲɛna. Mun de tɛ Américains bolo? Information jumɛn de t'u bolo? A bɛɛ b'u bolo. O de la, sécurité min bɛ jamana bolo, n bɛna fɔ aw ɲɛna, étant un homme de sécurité pendant 7 ans, ne ka expérience fitinin na, o de la n bɛ Jara fo, notre chef d'état-major. C'est un homme à la hauteur. O de la, ne bɛ i m'a ye, moi je l'ai toujours respecté, c'est un homme de grandeur. A ko les informations, sécurité clé ye information de. An minnu ye chroniqueurs ye, na anw bɛ wele mɔgɔw fɛ ka information na, n'an bɛ bɔ k'a fɔ an ka vidéo la, sécurité tɛ tɛmɛ diɲɛ kɔnɔ. O dɔrɔn tɛna dan, o satellite tɛna dan, o garde corps tɛna dan, o marifa tɛna dan, o bombe tɛna dan mun ka bon ni sécurité de renseignement ye. Donc renseignement ye mun de ye? Jamana min bɛ anw ka guerre la comme asymétrique, ne bɔra ka n ka recherche kɛ, o renseignement ye mun ye? Jamanadenw yɛrɛ de bɛ bandi ninnu dogo, jamanadenw de bɛ bandi ninnu dogo. Mɔgɔ ninnu filɛ nin ka na attaquer an ka jamana kɔnɔ, fo ka diɲɛ wuli, u se ka to an ka jamana kɔnɔ nin cogo la, ka sɔrɔ mɔgɔ dɔ t'u bolo Mali yɛrɛ kɔnɔna la, Bamakɔ kɔnɔna la, mun kɛlen bɛ k'u dogo pour que ka se ka an attaquer nin cogo la. O de la, ne bɛ to k'a fɔ yan ka caya, n ye kuma in fɔ depuis kɛlɛ daminɛ, n ko foyi tɛ kɛlɛ bɔ an ka bɛn, an ka bɛn, an ka don da kelen fɛ, an ka bɔ da kelen fɛ, an k'an jija, bɛn bɛ se ka kɛ cogo o cogo, an ka bɛn sabati an ni ɲɔgɔn cɛ. N'an ye bɛn sabati an ni ɲɔgɔn cɛ, n'i y'a mɛn basa bɛ don kogo wo la, a y'a pɛrɛnnen de. J'ai toujours choisi d'aller aux côtés de la grandeur. Ne y'a fɔ Mali, ne ka fan dɔ ye n wele ko Dante, k'e tɛ fɛ mɔgɔ si ka taa kaso la. Ne bɛ fɛ mɔgɔ ka taa kaso la. Mɔgɔ de kan ka taa kaso la, mɔgɔ min ye jamana tɔnɔmada. Mɔgɔ de kan ka taa kaso la, mɔgɔ min y'i ban jamana la. Mɔgɔ de bɛ taa kaso la, mɔgɔ min ye jamana ka nafolo suɲɛ. Mɔgɔ de bɛ taa kaso la, mɔgɔ min ye jamanadenw faga. Mɔgɔ de bɛ taa kaso la, mɔgɔ min tɛ jamana fɛ. Mais maa o maa ko parce que k'e ni ne Dante tɛ ka kuma kelen fɔ, k'i ka taa kaso la, o tɛ kaso la don kun bɔ. N'i y'o kɛ, i bɛ jugu de créer i yɛrɛ la. Pourquoi o ye jugu créer? Parce que mɔgɔ minnu bɛ banbagaci ninnu, mɔgɔ minnu bɛ terro terro ninnu dogo jamana kɔnɔ, olu ye jamanadenw de ye minnu murutira, minnu murutira. Parce que n'i ye mɔgɔ la muruti ka se niveau dɔ ma, a bɛ se k'a ta sari la cogo min na, a b'o de kɛ. U ka kuma ye mun de ye? Ko dugutigi kɔrɔ tɛ dugu ɲalen fɛ, ko tagabaga tɛ bo ɲuman kɛ. Donc mɔgɔ min mago sara ka ban, ale mago t'a ɲɛlen na tuguni. O de la, nous les leaders, on doit être émotionnellement intelligent, on doit être émotionnellement intelligent. O kɔrɔ ko ni ko kɛra, i kana ta ni dusu ye, a ta ni hakili ye. N'i ye ko ta ni hakili ye, i bɛna lajɛ ni mɔgɔ minnu bɛ se ka bɛn ka sɔrɔ a ma kɛ ni lagosi ye. O ni i ni mɔgɔ min se ka bɛn ka sɔrɔ a bɛ se ka kɛ ka sɔrɔ lagosi ma kɛ. Donc il faut balancer. Mais mɔgɔ min bɛ jamana tɔnɔmada, o mɔgɔ, i n'o se ka bɛn cogo si la. Donc sécurité tɛ diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ renseignement kan. Sécurité tɛ diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ jamanadenw ka bɛn ka don da kelen fɛ, ka bɔ da kelen fɛ. O de ye sécurité ye. C'est très très important. Il faut que n ka bɔ k'o fɔ maliyɛnw ɲɛna, parce que ɲɛ b'a la, aéroport gosili a digira mɔgɔ caman na. An ka aéroport gosira, tiɲɛ tɔgɔ Ala. U sera aéroport ma, u taara an ka avion présidentiel, u taara brûler. Ko u sera an ka aéroport ma, u taara fo masa min Ala ye, fo président bɛ mɔgɔw kunbɛ yɔrɔ min na aéroport la, u donna o yɔrɔ la ka taa tiɲɛni kɛ o yɔrɔ la. Donc o kɔrɔ tɛ ko sécurité t'an ka aéroport la. Sécurité b'an ka aéroport la. C'est des terroristes, i ye faamu? C'est des terroristes. C'est très très important. Donc an y'an kɛ togo o togo, i ye faamuya, on sera attaqué n'importe quoi, parce que terrorisiya ye baara min ye, si baara de don. Comme je vous ai bel et bien dit, c'est la guerre asymétrique. C'est la guerre asymétrique. Donc on doit faire très très attention. An bɛ kuma minnu bɔ an da kɔnɔ ne ni ko sugu kɛra jamana kɔnɔna la, il faut pas que nin ka an bɔ an ka sira kan k'a fɔ ko sécurité tɛ an ka aéroport la. Sécurité b'an ka aéroport la. Et Amérique tɛ Amérique ya? N ko Amérique, n ko Boston Marathon kɛra yan, Amérique ma attaqué ya? Boston Marathon kɛra Amérique yan, Amérique attaquera, bɛɛ sigilen ɲɛna. U taara bombe ci Amérique, petini ma taale yɔrɔ jan ka carré fara dɔrɔn k'i da bateau kɔnɔ, mɔgɔ m'a ye pendant des mois. Donc pendant des jours, je m'excuse. Donc o sécurité parfaite tɛ fan si. Sécurité min ka wusa ni sécurité bɛɛ ye, o ye mɔgɔw ka bɛn, jamanadenw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ, ka fara ka mɔgɔw stagner jamana kɔnɔ. O de ye sécurité premier, o de ye sécurité primordiale ye. Là où il y a la paix, il y a la sécurité. Là où il y a pas l'harcèlement, il y a la sécurité. Mais chaque fois quand il y a des harcèlements, quelqu'un se rebelle. Et quand les gens se rebellent, on doit s'inquiéter. O la, c'est très très important. N tulo bɛ an balima dɔw la vidéo kɛ la, u bɛ k'a fɔ ko mawuludu, ko ni jama ninnu donna mawuludu de fɛ. Ça, c'est un mot très dangereux. An ka général kumana, général Jara, a ko ko il faut pas que on se permet de dire des choses. Eh cɛ maliyɛnw, a ye sabali cɛ, a ye bɛn sabati jamana in kɔnɔ sa. Eh, a ye sabali sa. Eh, a ye sabali sa. Maliyɛnw, munna aw bɛ fɛ? Pourquoi mankan ka di aw ye jamana kɔnɔ? Pourquoi ni mɔgɔ ka lajɛ ni aw ta tɛ kelen, o kɔrɔ k'an n'u ka kɛlɛ kɛ? O tuma, tuma jumɛn jamana in hinɛ bɛna anw minɛ? E bɛ se ka i to cogo min na, tuma min na jamana mago bɛ a den bɛɛ la, tuma min na bɛɛ kan ka bɔ ka mɔgɔbaya kan fɔ, e bɛ bɔ ka mɔgɔ dɔ stagner i ka kuma la. E bɛ k'o kɛ ka da kun jumɛn de kan? E b'o kɛ ka da nafa kelen min kan, i b'o de fɔ n ɲɛna. Donc n tulo b'an balimakɛ kumakan na, a bɛ k'i kanto ko ni jama dɔw donna mawuludu jama fɛ. Ça, c'est des mots très dangereux. C'est très très dangereux. C'est des mots très mal choisis. C'est des mots très très dangereux, surtout fɛn min n'a preuve t'i bolo. I faamuya? Il faut que an ka siran Ala ɲɛ, an ka dɔn k'a bɛ mɔgɔ faga. Il faut k'an ka dɔn k'a fɔ ko Mali tɛ Asimi Goyita ta ye. Il faut k'an ka dɔn k'a fɔ ko parce que ko dɔ tɛ ka Asimi dɛmɛ, o kɔrɔ tɛ ko tɛ Mali fɛ ka tɛmɛ Asimi kan. Nul n'est obligé de supporter Asimi. I b'a supporter de n'a ka politique n'i tagabolo ye kelen ye. I t'a supporter n'a ka politique n'i ka politique tɛ kelen ye. O tuma, juru de donna dɔw kan na ka na Mali kɔnɔ wa? Les Maliens ne sont pas des esclaves. Les gens n'ont pas à être d'accord avec lui. Les gens ont le plein droit de lui dénoncer. Donc n'i bɔra k'i kanto ko ko jama min donna tan ka l'attaque kɛ, combien de personnes, ko olu donna mawuludi jama fɛ, ko jama ko k'olu bɛ Bamakɔ a mɛnna. Ça, c'est des choses, tous les deux mots, c'est dangereux. Tous les deux mots est dangereux, parce que n'u ko k'u donna mawuludi jama fɛ, jɔn ye mawuludi organisé? Karamɔgɔ Hayidara de ye mawuludi organisé. Donc obligatoirement, dans le monde de sécurité, tu le cibles, tu cibles un citoyen malien à 24 heures de ses dits, de ses propos. C'est dangereux. C'est dangereux. Dans le monde de sécurité, ça, ce n'est pas de l'amusement. Tu n'es pas d'accord avec la politique de la personne. Mais cela ne veut pas dire qu'il faut qu'il me fasse le bisiya kan ka sɔrɔ a preuve t'i bolo. Donc ne b'a fɔ an balimakɛ ɲɛna, a ka sabali, a ka sabali. Kuma ye toden de ye. N'i ye dɔ dan, dɔ bɛ bɔ. Donc ne b'i deli tuguni, i ka sabali. Tuma o tuma n'an bɛ nin na, e de bɛ bɔ ka nin erreur sugu ninnu kɛ. Vraiment, c'est très très dangereux. I bɛ nin erreur ninnu dabila. I ka sabali. I ka kuma fɔta ninnu a woloma. Les gens ne sont pas obligés de supporter Assimi Goïta. Voilà, que cela soit très clair. Quand moi, Dante, j'ai décidé de supporter Assimi Goïta, mɔgɔ si ma ne wele ko ne k'a dɛmɛ. N y'a dɛmɛ an ka jamana de kama. Et quand j'ai décidé de ne plus le supporter, n y'a kɛ an ka jamana de kama. Donc o tɛ, o tɛ, cela ne rend pas quelqu'un méchant. Mɔgɔw ma, mɔgɔw tɛ juru tɛ mɔgɔw kan na, mɔgɔ tɛ sɛn tɛ mɔgɔ la. La propagande doit prendre fin. O ye fɔlɔ ye. Filanan, n'i kanto ko ninnu bɛ jamana kɔnɔ a mɛnna, ça aussi, c'est de l'insulte à notre brave armée, parce que le pays est sécurisé. Donc n'i kanto ko mɔgɔ minnu na tiɲɛni kɛ bi an ka jamana kɔnɔ, k'u donna a mɛnna, là tu inintentionnellement, tu insultes automatiquement nos corps armés, sans même de ne pas savoir. Parce que moi, étant quelqu'un qui a de l'expérience en sécurité, ni mɔgɔ donna bangi kɔnɔ ne ka heure la, o ye ne nɔ de ye o, parce que j'ai failli à mon boulot. Donc au de là, il faut pas aller très vite. On a des membres de sécurité pour ça. On a Modibo Kone qui est à la hauteur pour nous enseigner. On a notre chef d'état-major pour nous renseigner. On a notre DIRPA pour nous renseigner. Et on a notre ministre de la Défense pour nous renseigner. Donc il faut faire très très attention. Tous ces deux mots, tous ces deux phrases est calamineuse au moment de la guerre. Ça, c'est des dits des ennemis. Quand toi, tu commences à cibler l'une des plus grandes personnalités du Mali, inintentionnellement, c'est grave. C'est grave. Pourquoi? Parce qu'il a dénoncé Assimi Goïta il y a 24 heures, 48 heures de cela. Le Mali est en guerre. La guerre du Mali ne va jamais prendre fin. Je vous ai bel et bien dit ça. C'est la survie des Blancs qui est basée sur le Mali. Mali kɛlɛ bɛ ban cogo kelen pe de la. Les Maliens doivent s'entendre à tout coup, malgré le prix. Nous sommes obligés, nous sommes condamnés ka kɛ fa kelen ba kelen ye. Diyagoya de don, soit foyi t'an bolo. Les États-Unis, c'est 50 États. Jamana 50 de ye Amérique ye. A dugu 50, gouverneur de b'a bɛɛ kunna. Les gouverneurs peuvent ne pas s'entendre. Aw bɛɛ y'a ye mun kɛra entre Texas et le président Biden. Mais est-ce que cela rend le gouverneur de Texas un patriotique? Est-ce que cela lui rend un gouverneur qui n'aime pas les États-Unis? Non. Il n'est pas d'accord avec la politique de Joe Biden. Cela ne lui rend pas un mauvais Américain. Donc, on mène une là, on se concentre sur des choses qui sont des euros dénominataires. Au lieu de se concentrer sur l'économie, on se concentre pour essayer de défamer l'aile à nôtre, pour essayer de se séparer au patriotique malien, parce que leur politique est différente de notre politique. Si ça allait nous amener quelque part, ni en ni ça n'a pas de valeur absolue. Ce n'est pas des systèmes, des stratégies de construction. Et dire qu'ils sont rentrés dans notre pays il y a longtemps de cela, ça, c'est de l'insulte à notre service secret et à nos, à nos, à, aux gens qui sont aux frontières de notre pays. Donc c'est des mots très très dangereux que moi je vous encourage, jeune frère. Il faut choisir tes mots. Les gens ne sont pas obligés d'être d'accord avec Assimi Goïta. Les gens ont été d'accord avec Assimi Goïta pendant 4 ans. Tu ne peux pas forcer les gens à aimer Assimi. Donc de dire des choses comme ça à un dignitaire malien, à quelqu'un qui a concentré sa vie pour son pays, c'est des mots très mal choisis. Karamɔgɔ Aïdara nana Amérique. So min b'a bolo Amérique yan. Ni Mali kanu tɛ, a t'ali bɔ Amérique tuguni. Mais il est parti chez lui parce qu'il aime chez lui. Ayi kanto ko so jɔra ka d'a ma Abidjan, plus de 3 milliards de CFA. Ni Mali kanu tɛ, il n'a pas à rester au Mali. Donc n'o o ko sugu bɛ jamana kɔnɔ, jamana min bɛ nin guerre la, e ma se ka mun foyi sɔrɔ ko mɔgɔ minnu na tiɲɛni kɛ an ka jamana kɔnɔ bi, ni maliyɛn den bɛɛ dusu kasilen don ko o jama donna o ka jamaw fɛ ko parce que k'olu ma f'u ye. N'olu ma f'u ye, o ye jɔn de nɔ ye? Refuser de fouiller les gens qui vont rentrer dans notre pays, est-ce que o yɛrɛ kan ka kɛ fɔlɔ? Ça aussi, c'est encore l'insulte à nos gouvernements, à notre gouvernement. Comment ça peut-il qu'on va refuser de fouiller les gens minnu bɛ don jamana kɔnɔ ko parce que k'u bɛna dɔ ka dɔ manton na? Ça, ce n'est pas de sécurité. Sécurité kɔrɔ ko check and balance, ko trust but verify. O de sécurité définition en anglais, ko il faut croire, mais il faut vérifier. On doit vérifier tout le monde, même si tu fais confiance à la personne. Donc ne ko ko mɔgɔ minnu nana mawuludu la ko olu ma fouiller, donc tu t'adresses à qui? Qui devrait les, jɔn de kun kan k'u fouiller? Jɔn de ma se k'u fouiller? Jɔn de banna k'u fouiller? Automatiquement, c'est l'État qui ne les a pas fouillés. Donc il faut choisir tes mots, mon frère. C'est très très dangereux. I bɛ filabara gazi kɛ kuma caman na. Et moi, Dante, je t'aime beaucoup, ça m'inquiète. Ça m'inquiète. Donc, i bɛ sabali, i b'i bolo da i dusu kan. I b'i bolo da i dusu kan. An ka jamana bɛ circulation, situation min na, c'est des situations très très dangereuses. Solution b'an ka jamana kɛlɛ la, o ye maliyɛndenw ka bɛn ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Minnu bɛ ka jamana tɔnɔmada, olu t'a la. Minnu bɛ jamana wari suɲɛ, olu t'a la. Mais il faut cesser de classifier les patriotes de leur pays pour les rendre impatriotes parce qu'ils ne sont pas d'accord avec votre politique. C'est pas du tout bon. Mɔgɔ minnu banna ka tugu IBK kɔ, Ala ka hinɛ a la, n'a kun fɔra k'olu ye fasoden jugu ye, o jɔn de tun bɛ to Mali kɔnɔ? Quand les M5 dénonçaient IBK et quand on avait décidé d'appeler les M5 comme fasoden jugu, est-ce que mɔgɔ tun bɛ to Mali kɔnɔ? Donc cette slogan, on doit mettre à terre. Bɛɛ bɛ fɛn kelen de fɛ Mali kɔnɔ. Tout le monde veut que le Mali soit construit. Donc an bɛ kuma la heure min na, on a besoin des mots d'apaisement, on a besoin des mots d'encouragement, on a besoin des mots de soulèvement, on a besoin de sursauts patriotiques, pas de stigmatiser les gens. C'est très très dangereux au moment de la guerre. À l'heure des infos pertinentes, moi, Dante, je ne fais que mon analyse. Donc ne balima lamɛnbagaw, bref, an bɛ kuma la heure min na, et se kɛra an ka aéroport ma. On va écouter Traoré un peu, a ye chronique dɔ kɛ que j'ai pris. Président yɛrɛ ka pankuru min jɔlen don kɛnɛ kan, u sera o ma. Yɔrɔ min bɛ yen ni président bɛ kunbɛn yɔrɔ min n'an b'a fɔ o ma ko pavillon présidentiel, u sera yen yɔrɔ ma. Mais mɔgɔ o mɔgɔ ye nin wulikajɔ kɛ, a sini n'i ma segin, a kɛlen a ma se ka bɔ, parce que u tun nana cogo di? Minnu nana ka n'u fɛ yen, min ye kɛra garisɛgɛ ye a ko in na, o ye k'a fɔ mɔgɔ ninnu yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn dɔn, hali u donfiniw tɛ kelen ye. Voilà. U kɔni bɛ ci ka Donc janfa de don, janfa de don. Donc n bɛna, n bɔra de ka su in kɛ dɔrɔn k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna, parce que u sera an ka avion présidentiel ma, parce que u sera an ka pavillon ma, parce que u donna an ka aéroport international kɔnɔna la, o kɔrɔ tɛ ko sécurité tɛ anw ka jamana kɔnɔna la. Sécurité b'an ka jamana kɔnɔna la. Il y a pas de sécurité parfaite. Donc je voulais vraiment sortir pour vraiment apaiser les Maliens. Il n'y a pas de sécurité parfaite. Je vous ai donné tas des exemples. Sécurité ye mun ye? An bɛ bɛnbaliya min na an ka jamana kɔnɔ, o de ye sécurité ye. Sécurité ye mun ye? Ne bɛ ka kɛlɛ min kɛ diɲɛ don o don, o de ye sécurité ye. Ni mɔgɔw bɛnna, juguw bɛ siran aw ɲɛ. A bɛ komi du kɔnɔna la, du kɔnɔna ni bɛn bɛ du min na, nafigi bɛ se ka don a ka du kɔnɔ wa? A bɛ siran, a b'a fɔ ko ee, ko ninnu ka di dɛ, nin balima ninnu yee. N'i dar'u ni ɲɔgɔn cɛla la fo k'i sa. E muso min ta, muso min tɛ sɔn a terimusow k'a cɛ kɔrɔfɔ a ye, e ni Ala cɛ, mɔgɔ b'o cɛ kɔrɔfɔ? Mɔgɔ t'o cɛ kɔrɔfɔ dɛ. Ne muso filɛ nin ye, ni ne kɔrɔfɔ muso ɲɛna, i bɔra i ba kɔ la ka bin. Non, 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 ni ne kɔrɔfɔ muso ɲɛna, non, mais c'est fini. E bɛ n kɔrɔfɔ dɔrɔn, a bɛ téléphone ta k'an wele. Parce que mun de la? Parce que bɛɛ b'a, a bɛ n fɛ, n b'a fɛ. I ye faamuya? Ne ni mɔgɔ si tɛ muso ka baro kɛ. I ye faamuya? Donc mɔgɔ ni bɛn bɛ, ni bɛn bɛ ko ko la, jugu bɛ siran aw ɲɛ. Mais ni bɛn tɛ ko la, jugu bɛ don an ni ɲɔgɔn cɛ. An ka jamana mago bɛ jamanaden bɛɛ de la, fo n'a bɔra mɔgɔ min ye jamana tɔnɔmada. Ne bolo, nin bɛ kɛ leçon ba ye gouvernement ma. Ne ka, ne bɛ kɛlɛ min na, peut-être ça va les faire réveiller. N bɛ ka kɛlɛ min k'u ye, n bɛ ka kɛlɛ min kɛ jamana in ye, u na bɔ a kalama. Il faut qu'on revienne à terre. La paix vaut mille fois que la guerre. Bɛn ka fisa ni kɛlɛ ye fo ka diɲɛ wuli. I ye kɛlɛ kɛ togo o togo, a laban ye bɛn de. On doit se concentrer sur le développement de notre pays. Et en faisant ça, on doit s'entendre. Malgré nos différences, on doit s'accepter. Fɛn kelen min bɛ yen n'an bɛɛ kan ka jɛ a la, o ye sariya ɲuman de ye. Jamanadenw yɛrɛ ko ko sariya min ka sigi u kunna. Fɛn kelen min ko an bɛɛ kan ka jɛ a la, o ye ka bɛɛ minɛ, ka bɛɛ minɛ cogo kelen na. Fɛn kelen min bɛ yen n'an bɛɛ kan ka jɛ a la, o ye bɛɛ ka minɛ cogo kelen na, que les opportunités soient équitables. An ka jɛ an ka baara kɛ i n'a fɔ ko Chine y'a kɛ cogo min na. An ka jɛ ka baara kɛ i n'a fɔ ko Russie y'a kɛ cogo min na. An ka jɛ ka baara kɛ i n'a fɔ ko Amérique y'a kɛ cogo min na. An ka jɛ ka baara kɛ i n'a fɔ ko Singapour y'a kɛ cogo min na. O de ye solution ye. Ni tɔ bɛɛ bɔn kun kan, bɔn sen kan, bɔn. Hali ni nana ni, n y'a fɔ aw ɲɛna, n ko hali ni nana ni Russie la ye k'a bila Mali kɔnɔ, n ko tant que an ma sonyɛli dabila an ka jamana kɔnɔ, n ko an ka jamana tɛ lafiya. N ye nin kuma in fɔ yan. Mɔgɔ minnu bɛ nin terroriste ninnu dɛmɛ, n'i y'a sɛgɛsɛgɛ, c'est des plus grands voleurs du Mali. La paix au Mali n'est pas leurs objectifs. N y'a fɔ aw ɲɛna, n ko salon, diɲɛ ye wari sɔrɔ fɛn saba de la diɲɛ kɔnɔ. Mali tɛ dɛ, le monde, diɲɛ nafolotigi bɛɛ ye fɛn sɔrɔ fɛn saba de la diɲɛ kɔnɔ. Fɔlɔ, o ye dɔgɔtɔrɔso ye. Filanan, o ye fura feere ye. Sabanan, o ye guerre de ye. I nin fɔra mɔgɔ hakilima ɲɛna. I bɛ ko bɛɛ de kɛ ka bɛn sabati. I bɛ wari min don ka kɛlɛ kɛ dɛ, i b'o wari don ka bɛn de sabati. Parce que ça revient équivalent, ça c'est équitable. C'est des business un à un. C'est des business un à un. Il faut investir pour avoir la paix dans le pays. Il faut investir dans le dialogue. Il faut investir dans la cohésion. Il faut investir à l'équité. Il faut investir à la justice. Il faut investir à anticorruption. C'est ça. C'est ça qui est la guerre des terroristes. Parce que tant qu'il y a l'injustice, il y aura toujours des terroristes dans un pays. Il y aura toujours des terroristes. Mais quand il y a la justice, ça sera minimisé. Il y a des Mais s'il y a la justice, les gens ne vont pas essayer de trancher les choses avec leurs mains. C'est des enfants de rien du tout. Il y en a même qui n'avaient même pas 18 ans. Ka geribudenw fara fara ɲɔgɔn kan, minnu bɛ kɔlɔfɔrɔsu mina ninnu, peut-être u bɛ taa n'u ye soni dɔ kɔnɔ k'u former pendant une semaine. U ka so koloni minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔna la, u bɛ déclenchement kɛ dɔrɔn, u bɛ t'u yɛrɛ faga. Avec 1 million, u b'u yɛrɛ faga fu, parce que ma deli k'ale 50 000 y'u ɲɛ la. C'est des problèmes d'économie. O la ne Dante ko n ko la guerre au Mali, c'est du vol. Et quand on parle du vol, c'est l'économie qui parle. Parce que l'argent qu'on vole dans le pays doit être injecté dans l'économie. À l'ère des infos pertinentes, moi Dante, je ne fais que mon analyse. Donc, an bɛ kuma la heure min na, ni image ninnu ni kɛra an ka aéroport la, k'u bɔ k'o fɔ aw ɲɛna, a ka dɔn k'a fɔ ko fɛn wɛrɛ bɛ kɔɲɔmuso la n'a lajɛbaga n'a cɛ tɛ, mɔgɔ wɛrɛ bɛ kɔɲɔmuso lajɛ n'a cɛ tɛ. An ka jija an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. N tɛ se k'a kuma fɔli dabila. N tɛ se k'a kuma fɔli dabila. On doit se concentrer sur des fondamentales. Les fondamentales, c'est la population lambda. Le fondamental, c'est de créer de l'emploi. Le fondamental, c'est de s'entendre malgré nos différences. Le fondamental, c'est d'inclure les gens qui ont fait le combat parce qu'ils avaient des visions. U ko ko jefere tɛ kasi ko kasi kana ye. A tɛ kasi k'a ka bon, a tɛ kasi k'a ka dɔgɔ. A bɛ kasi de ko kuma dɔ b'a fɛnɛ da k'a kalamɛ. Et quand tu exclus les gens, tu les minimises. Et quand tu minimises les gens, ça crée toujours des anomalies. Ala k'an ka jamana kanda. On va tout, tout vite en France. On va écouter l'ennemi France très vite. À l'aube, et on a des images de cela, l'attaque a commencé, donc des tirs nourris, donc d'armes lourdes, 12-7, 14-5, des tirs de Kalachnikov, et qui ont duré plusieurs heures, et dans deux lieux, effectivement, deux lieux différents, donc l'école de gendarmerie et la base 101 précisément, c'est une base de l'aéroport militaire de Bamako. Il n'y a pas de drone dans cette base, parce qu'il y avait la rumeur que c'est une base de drone, mais c'est une base où il y a des aéronefs. Il n'y a pas de drone dedans, mais il y a des aéronefs. Donc deux attaques simultanées. C'est inédit pour Bamako. Question posée très vite, ça m'a été revendiqué donc par les djihadistes d'Al-Qaïda qui m'ont parlé d'une attaque préparée de longue date et que ils attendaient de choisir leur moment pour attaquer à Bamako. Voilà. Et, Donc, a ma ban. Nin tɛ kuma bɛɛ fɔla aw ɲɛna. E maliyɛnw cɛ, an ka jamana kɛlɛ kɛ sa, an ka fara ɲɔgɔn tɔɲɔ ma sa. E cɛ maliyɛnw, an ka jamana fɛ sa. Faransi m'a fɔ aw ɲɛna sisan ko ale ni terroriste kumana, ko il y a des mois de cela, ko k'u préparer k'u bɛna Mali attaquer. An m'a mɛn yan. A bɛ fɛ n k'a jouer tugun wa? E la hali tubabukan fɔ an kan k'a dabila. Ni anw bɛ fɛ ka nin kɛlɛ in kɛ sɛbɛ yɛrɛ la, a bɛɛ n'Ala na kira cɛ, an bɛ tubabukan fɔ dabila dès demain. E i ni tɛ jugu, mɔgɔ jugu bɛ tɛmɛ nin kan. A bɛ mun wɛrɛ de kɔ? Ko fo ka taga maliyɛndenw de k'aw jugu ye diyagoya Mali kɔnɔna la. Voilà l'ennemi, il sort, il part devant Dieu et le monde en flagrant délit. I bɛ tila ka Mali chroniqueur ye mananakan fɔ la, n'a fɔ k'u ma taa école la. Des propagandes seulement. Faransi ko sisan ko u ni terroriste kumana ko il y a des mois de cela. Ko bɛ k'u préparer k'u bɛna Mali attaquer. Ko au moment bien porté k'u bɛ taa Bamakɔ attaquer. A o de ma kɛ yan. Ja u bɛ k'an ka dɔrɔmuw de ɲini. Mais u m'an ka dɔrɔmuw sɔrɔ. Donc u taara aéroport de la. Yɔrɔ min na an ka base dɔ bɛ yen, u taara o de attaquer. O de la n'i y'a image yɔrɔ la, avion baden bɛ yen, u bɛ ka kisɛ ci a la. Les aéronefs. An ye wariba min investissé de ces pertes colossantes d'argent. E ni Ala na kira cɛ, kɛlɛ tɛ anw na ka tɛmɛ ɲɔgɔn kɛlɛ kan. Ne y'o fɔ aw ɲɛna n ko Ala bɛ tiɲɛ bange ne n'aw ni ɲɔgɔn cɛ, fo n'o y'a sɔrɔ ne ye fɛn fara n ka jamana kan, fo n'o y'a sɔrɔ ne de tɛ Mali kɛlɛ la se a sɛbɛ yɛrɛ la, n'o sen jɔra, n'o bolo jɛra. Ya Rabi, ya Allah, Ala bɛ tiɲɛ bange.